Ala wasara jɔn seere. Nin nasi kɔni, ni maa maa y'a sɔrɔ, e de gaɲɛna. Maa maa mana Shamsul Biladi sɔrɔ k'a toni i farikolo kan, Ala sɔnna ka e ka san ja. Anw ka san kɔya tɛ dɛ. Nasi n'a bɛɛ labɛnna, a bɛ tobi. Maa min bɛ yen n'i mago bɛ diɲɛ sɔrɔ la, e mago bɛ diɲɛ se la, e mago bɛ diɲɛ kanu na, e mago bɛ diɲɛ mɔgɔfuni na, e mago bɛ diɲɛ relation baw, i n'a fɔ alaka i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ka sɔrɔ kɛ fo e yɛrɛ k'i sigi k'a fɔ Ala ye hinɛ ne na, ne ye sɔrɔ kɛ. A filɛ nin, ashamsu wal qamaru wan nujumu. N'i ye nasi in da i farikolo kan, a bɛ kɛ komi adamadenw ka dɔ dun i sogo la. Kun ta de ko ten, n bɛ fɛ a ka nin ta, a ka ne yɛrɛ kɔrɔbɔ Shamsul Biladi la k'a tiɲɛ ni a kalon fɔ n ye. N m'a fɔ dɔ wɛrɛ dɛ, mɛ Shamsul Biladi ka adamaden ka ɲɛnamaya falen, a filɛ nin. Waliw ni kutubu, maa ɲumanw ka tɔgɔ de don. Shamsul Biladi, nin tɛ bi tɔgɔ ye dɛ. Maa min bɛ yen n'i ka daw tugulen don ka dayɛlɛ, ka siri tigɛ, garisɛgɛ ka suma, ka garisɛgɛ bila a ka di i yɛrɛ ye cogo min, dɔ ti ban fo dɔ ka na, dɔ ti ban fo dɔ ka na. Nin kelen, Ala bɛ sɔn n'i y'a da i farikolo kan. Sababu caman tɛ, maa 20 tɛ, maa 30 tɛ, cɛ kelen, muso kelen, don dɔ sɔgɔma walima don dɔ su fan dɔ, e b'a bila kɛrɛfɛ, i da ti don a kuma na tuguni. A filɛ nin. Ala kira yɛrɛ, Ala wasara ni Ala kiraba ye kanu de la. Kanu de ye fɛn bɛɛ ye. Ka kanu sɔrɔ, cɛw, musow, denmisɛnninw, maakɔrɔba k'i kanu f'i yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ ne ye kanu sɔrɔ, n ye nafolo sɔrɔ, ne dɔnna. A filɛ nin yɔrɔ, an b'a di mɔgɔw ma. Anw yɛrɛ de y'a kɛ fɔlɔ ka nafa sɔrɔ a la. Maaw t'a fɔ an bi tan, an bi tan, o ye bɛɛ n'i ka cogo don. Mɛ ni jɔn min ye nin sɔrɔ, Ala bi sɔn e tile kɔnɔ, e b'i ka waati k'a filɛ nin, ashamsu wal qamaru wan nujumu. E bɛ yɔrɔ min na, k'i ka tile, k'i ka dolo ye, k'i ka kalo ye, cɛw k'i kanu, musow k'i kanu, faamaw, setigiw, bɛɛ ka k'i fɛ, bɛɛ k'i kanu, e ka diɲɛ sɔrɔ kɛ, ka diɲɛ daw yɛlɛ. A filɛ nin. Ɔ, komi ni maa min ye video tɛmɛnenw lajɛ, an kumana a kan kosɛbɛ, mɛ kanubɔ y'a jira k'a fɔ hali ni miniti kelen fila don, an ka dakuruɲɛ fila fɔ Shamsul Biladi la, filɛ. O tuma, ni maa min y'a ta, i kɛra cɛ, i kɛra muso ye, i yɔrɔ ka jan, i yɔrɔ ka surun, farajɛla ni farafinna, a kan ka mumu cogo min na, o bɛ f'i ye. A kan ka matarafa cogo min, a bɛ f'i ye. N'i ye nin sɔrɔ, hali ni man ka foyi foyi ta tuguni, nin kelen b'i bɔ. Ashamsu wal qamaru wan nujumu. O tuma, an b'a ɲini Ala fɛ, maa minnu garisɛgɛ bɛna k'a la, n'a bɛna k'u ma nafa ye, o tuma Ala m'a dɔnna u garisɛgɛ la. A tɔ kɔni man ca. Anw kɔni t'a fɔ fɛn tɔ man ca ka sɔrɔ caman bɛ yen nɔ. A tɔ man ca, mɔgɔw b'a dɔn, u b'a kalama. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala min bɛ se, Ala k'a kɛ barika ni nafa ye.